Nɛgɛ kanɲɛ 17 la o bɛ Welesebugu sigida la ani 13 bɛ yan nɔ Washington DC Amérique faba kɔnɔ an ka foli bɛ aw ye a y'aw bisimila Mali kura kunnafoni kɛnɛ kan an ka bi kunnafoni kumabaw o bɛna tali kɛ ninnu de kan. Duniya wariko tɔnba n'o ye FMI Fonds monétaire international y'a jira tarata don ko a ye bɛnkan sɛbɛn dɔ sigi sen kan ni Mali famaw ye walasa ka kɔrɔtɔ nafolo miliyɔn 120 di nin Sahel jamana ma kɛrɛnkɛrɛnya la ka dumunifɛnw don jamana kɔnɔ ani wari di yaasa ka wariko cili nɔgɔya. Togo sariya sunba kalataw kɛra hɔrɔnya, tileniya ani jɛlenya la. Marabolo kalataw kɔlɔsikɛlaw y'o fɔ tarata don tile kelen Togo ka wote kelen kɔfɛ sariya sunba kura o ni maraw wasadenw kama. Kalata ɲɛmɔgɔw ma fɔlɔ tɛnɛndon vote jaabi fɔlɔ bɔ kɛnɛ kan. Amérique cidenyaso ɲɛmɔgɔ Anthony Blinken ka taama Jérusalem ɲɔgɔnyela ni Israël fanga ɲɛmɔgɔ Benjamin Netanyahu a ka dalamaga Washington kɔdon Israël bingani Rafa dugu kan Gaza mara worodugu yanfan nin de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumabaw ye k'a lasa aw ma ani kunnafoni wɛrɛw ka bɔ duniya fan wɛrɛw la. Duniya wariko tɔnba n'o ye FMI ye Fonds monétaire international y'a jira ko a ye bɛnkan sɛbɛn dɔ sigi sen kan ni Mali famaw ye walasa ka kɔrɔtɔko nafolo o dollar miliyɔn 120 di a Sahel jamana ma kɛrɛnkɛrɛnya la ka dumunifɛnw don jamana kɔnɔ ani ka wari jɛ di yaasa wari cili o nɔgɔya jamana la. VOA Banbara kunnafonidila Mariam Traoré ale b'a kunnafoni lakala ye. A bɛnkan ka kan ka lawaleya cakɛda kulu fɛ min bɛ wele nanzarakan na ko conseil administration du fond a lawaleyali baaraw ka kan ka kunɲɔgɔn damadɔ ta yanni baara tɔw ka tɛmɛ ni dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnni min labilalen don ka bɔ duniya warijiginɛsoba FMI o ka jiginɛso dɔ kɔnɔ ka kan ka kɛ dɛmɛ teliman de ye walasa ko ka dɛmɛ don jamana ma a ka sɔrɔ yiriwali siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ min dɔ selen don diɲɛ fan bɛɛ a kolajɛ baaraw ye bataki dɔ labila n'o bɛ wele ko article numéro 6 Mali jamana kun kan a ka sɔrɔ yiriwali siraw kun kan jamana min fanga dɔgɔyalen don binnen don banbanci kulu ka gɛlɛyaba kɔnɔ Mali jamana kɛɲɛ yan fan fɛ ani ka fara jarijɛkulumaw olu ka dangariliwalew kan o ye gɛlɛya don Mali jamana ka sɔrɔw la min kɛra sababu ye ka fɛn caman sɔngɔ yɛlɛ i n'a fɔ kɔɔri sanu n'o yɛlɛna 100 ni dɔrɔmɛ 4 ani tama 4 ye san tɛmɛlen n'o kɛra ni dɔ farali ye fɛn caman sɔngɔ kan 100 ani tɔrɔmɔɲɔ 1 ye ka tɛmɛ tama 9 ani tɔrɔmɔɲɔ 7 kan san 2022 waati duniya warijiginɛba FMI y'a yira o senfɛ ko ɲinan san kɔnɔ ko dɔ bɔra fɛnw sɔngɔ yɛlɛnin la dɔɔni n'o y'a hakɛ se 7 ani tɔrɔmɔɲɔ 8 ma wa ko kun dɔ bɛ se ka kɛ kurantigɛ banbali ye min binnen don jamana kan ani fɛnɛ ka fara duniya kɛlɛya tɔnba Nations Unies u ka kɛlɛbolo min tun bɛ Mali kɔnɔ MINUSMA ka baaraw ɲɔngirili min laɲini kɛra Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka Mali jamana bila kɔlɔlɔ minnu ɲɛsinen don Mali sɔrɔ yiriwaliko ma ka fara kurantigɛ kan fo ka taa se lakanako ani basigi ma nafoloko nasiraw fɛ ko laɲini ka bon kosɛbɛ sɔrɔ nasiraw fɛ foroba kunda ka sabu kɛ dɔ farali ye fɛn caman sɔngɔ kan o min gɛlɛyaw fɛnɛ yelen don diɲɛ fan bɛɛ gɛrɛntɛ min sigilen don nafoloko kan diɲɛ kɔnɔ bi ani ka fara waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kan kunnafoniw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛra duniya warijiginɛba FMI ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye Winjin Shin ye min kɛra bataki kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔnɔ k'a labila ko duniya warijiginɛba FMI kɔni kelen don ka wele bila jamana fangaw ma k'u ka dɔ fara u ka wuli ka jɔ baaraw kan ka se ka gɛlɛya dɔw wuli ka bɔ ye ka lɛnpoko lajɛlan na walasa ka se ka sɔrɔw ma bɛn k'o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka basigi la na nafoloko nasiraw fɛ. Togo sariyatigɛla ani wasadenw ka kalataw kɛra hɔrɔnya, tileniya ani jɛlenya la marabolo kalataw kɔlɔsikɛlaw y'o fɔ tarata don tile kelen Togo ka kalafiliw kɔfɛ sariyatigɛlaw kuraw o ni mara wasadenw kama. Kalata ɲɛmɔgɔso olu ma jaabi di fɔlɔ don kɛnɛ kan ka tɛnɛndon na k'a fɔ ko kɔrɔfɔkɛlaw ko a bɛna jamanakuntigi Fɔr Ɲasinbe ka fanga sarati janya. Kɔlɔsilikɛlaw ka bɔ Sahel jamanaw la o jɛkuluba n'o ye CNSAD olu haminen don o jira o tɛ sɛbɛn dɔw lakoloniya la
nga a ka ca la ni dafabaliya minnu tɛmɛna avril kalo o tile 29 kalata jɛlenw n'a kɛcogo tiɲɛ min kan ka jate hɔrɔnya tilennenya ani jɛlenya la sensad y'o fɔ kunnafonido sɛbɛn dɔ kɔnɔ nga fanga sinamatɔn jɛkulu n'o ye DMP olu y'a jira k'a ye sariya tiɲɛni kɔlɔsi wotekɛyɔrɔ caman la i n'a fɔ wote tɛmɛnenw ani wotew daminɛ kɔfɛ. An bɛ taa Congo kɛlɛjuguw kɛra tarata don M23 murutilen jɛkulu min bɛ dɛmɛ sɔrɔ Rwanda fɛ ani Congo finitigiw ka sɔrɔdasiw cɛ damabɔdugu Rubaya lamini na Congo jamana kɔrɔyan fan fɛ sigida mɔgɔw y'o jira murutilenw ye kulu caman daga minnu bɛ dugu lakɔri dugudenw dɔw y'o fɔ AFP ye nɛgɛjuru sira fɛ seerew ka fɔ la o kɛlɛ nin kɛra sababu ye ka sigidadenw ma caman bɔ u ka yɔrɔ la M23 bɛ ka teliya ka taa ɲɛ Kivu kɛɲɛka n'o ye Nord Kivu fan fɛ nga a worodugan fan fana fɛ n'o ye Sud Kivu ye dunuya keleyatɔnba o ka adamadenya ɲɛmɔgɔ RDC la n'o ye Bruno Le Marquis y'o lase kunnafonidi sɛbɛn dɔ fɛ Genève. Bolonɔ bilala ka baaraboloɲɔgɔn bɛnkan dɔw la sigi sen kan jamana wɛrɛw ka kunnafoni tiɲɛni kɛlɛli la VOA Bambara lasigiden ka bɔ Abidjan Mahmoud Kaba ale b'a kunnafoni nin lakalen an ka lamɛn. Bolonɔbila sɛbɛn in kɛra Ameriki ka lasigiden min bɛ Abidjan yan nɔ ambassadeur Jessica Davis Ba ani Côte d'Ivoire kɔkanko minisiri Léon Kakou Adom de fɛ ntɛnɛn tɛmɛnen avril kalo tile 29. Bolonɔbila sɛbɛn ni a tɔgɔ ye nanzarakan na accord de coopération dans la lutte contre la manipulation de l'information par les pays étrangers. An ka ntonunkan na o kɔrɔ ye waati nataw la ko amerikikaw ani Côte d'Ivoirekaw bɛna jɛn k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka kunnafoni kolon kɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafoni kolon ani kunnafoni jugu sabula maaw bɛ se k'a jateminɛ k'a fɔ ko a bɛ ɲini ka waati jan bɔ sisan bɔlɔlɔw sanfɛ an b'a ye k'a fɔ ko waati dɔw la kunnafoni dɔw bɛ cari walasa ka jamanadenw filaw bila ɲɔgɔn na walima ka jamana ɲɛmaaw k'olu kun kari ɲɔgɔn na walima waati dɔw la an b'a ye fana k'a fɔ ko kunnafoni dɔw bɛ cari walasa k'a yira k'a fɔ ko fanga ani seba bɛ kokan jamana dɔw ye ka tɛmɛ dɔgɛrɛw kan. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko nin kunnafoni ninnu caman bɛɛ ye nkalon de ye a bɛ kɛ de ka jamanadenw bila ɲɔgɔn na cogo min ni ka maaw latunu ka bɔ sira ɲumanw kan amerikikaw ye u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn min na ni Côte d'Ivoirekaw ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko u na Abidjan dɛmɛ walasa ka nin baara jugu ninnu kɛlɛ dɛmɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye Côte d'Ivoire communication minisiriso u na o dɛmɛ o ka baaraw kɔnɔna na misali la kɔsan in na minisiriso in tun ye ko dɔw bila sen kan en ligne tous responsables o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko maa minnu bi bɔlɔlɔw sanfɛ olu kan ka kɛ maa ladiriw ye ni ka kunnafoni ɲɛnamaw cari o baaraw n'a ɲɔgɔnnaw amerikikaw ko k'u na dɛmɛ don olu ma ka da o kan kunnafonidilaw ni olu de bɛ kuma lase jama ma k'u na olu fana dɛmɛ ni kalan kɛrɛnkɛrɛnnenw ye walasa ka nin baara jugu ninnu kɛlɛ kunnafonidilaw kɔfɛ société civile maaw fana n'a dɛmɛ amerikikaw ko u ka dɛmɛ tɛna dan o dɔrɔn ma u fana na Côte d'Ivoire dɛmɛ ni kunnafoni sanumanw ye maa jugu minnu bɛ nin baara ninnu kɛ diɲɛ fɛnw fɛ ka se k'olu ɲini k'u ye walasa nin baara jugu in ka dabila nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye amerikikaw ka nin baara modèle kɛ ni farafinna jamana ye Côte d'Ivoire ye a jamana fɔlɔ ye sabula a bɛ ɲini ka wagati bɔ nin kunnafoni kolon ninnu bɛ ka cari farafin jamanaw de kɔnɔ kosɛbɛ n'i ye an ka lamini jamanaw yɛrɛ ta nin baara ninnu bɛ kɛ kosɛbɛ ka ta k'a ɲɛsin sahel jamanaw de ma wa a caman bɛ lakanako de kunkɔrɔ misali la a bɛ fɔ wagati dɔw la ko jamana ɲɛmaa dɔw ye latigɛ dɔw ta k'a ɲɛsin u ka jamanaden dɔw ma walima k'a ɲɛsin jamana dɔgɛrɛ maa ma walima ko maaba dɔ ye kojugu dɔ kɛ k'a sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ nin kuma ninnu si tɛ tiɲɛ ye o bɛɛ kun ye de walasa ka jamanaw kun kari ɲɔgɔn na o de kama amerikikaw y'a kanu ka na nin baara in kɛ ni farafinna jamana ye Côte d'Ivoire sugandira sabula basigi bɛ yan nɔ kosɛbɛ wa n'i ye jama ta bɔlɔlɔ sanfɛ a yirala k'a fɔ ko Côte d'Ivoirekaw ka jama ka ca kosɛbɛ minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ i n'a fɔ Facebook Twitter ani a ɲɔgɔnna dɔgɛrɛw amerikikaw ko jamana caman bɛ yen minnu ka baara ye ka kunnafoni kolonw cari hali ni a y'a sɔrɔ u ma to a fɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Rusikaw ka jɔyɔrɔba b'a la Mahamoud Kaba Jakite Abidjan VOA Bambara tɔgɔ la. Amérique jamana cidenya so ɲɛmɔgɔ Anthony Blinken ye a dalamaga arabadon Jérusalem
ka ɲɛsin Israel fanga ɲɛmɔgɔ Benjamin Netanyahu ma Washington kɔdon Israel ka binganina Arafat dugu kan Gaza mara worodugu yan fan fɛ ka kɛɲɛ ni kunnafoni dɔw ye Amérique cidenya so kumalasela fɛ. VOA Bambara kunnafondila Mariam Traoré ale b'a kunnafoni ɲɛfɔ an. kumaɲɔgɔnya min kɛra Netanyahu ani Blinken cɛ ko Ameriki jamana ye a ka taasira jɛlen kelenw yira ka kɛɲɛ ni Arafat ye. Mathieu Miller de ye ni kunnafoni lase ka kɛɲɛ ni duguma kɛlɛ ye min bɛ senna nin dugu kofɔlen in kɔnɔ. A kɛlɛ sen fɛ ko Israel jamanatigi dankan y'i ban ka kɛlɛ lajɔ ko hali ni o y'a sɔrɔ duniya kelenya tɔnba Nations Unies ani diɲɛ jamana faaba caman u ye u cɛda ka kɛɲɛ ni nin kɛlɛ ye. U ye u ka jɔrɔna yira ka sabu kɛ k'a ka ca ni duguden miliyɔn 1 ani tɔrɔmɔɲɔ 5 ye minnu bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka gɛlɛya sɔrɔ ni a fanba kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila ni kɛlɛ in kɔsɔn. Ni mɔgɔ fila ka kumaɲɔgɔnya n'o ye Blinken ani Netanyahu ye kumaɲɔgɔnya min ta ko fɔlɔ kɛra n'u mɔgɔ fila ye k'a sɔrɔ ka u baarakɛlaw fara u yɛrɛ kan tilenganyanfan waati min kumaɲɔgɔnya tora senna fo lɛrɛ 2 ani tila ɲɔgɔn. Nin kɛra Moyen-Orient olu ka lajɛrɛba n'o bɛ wele ko 7e déplacement au Moyen-Orient o senfɛ. A lajɛrɛw senfɛ Anthony Blinken kɔni ma kumakanw jigi fiyewu bawo a y'a ka nisɔngoyaba yira ka kɛɲɛ ni nin dangarili walew ye min tɛ ka kɔtigɛ n'a daminɛna octobre kalo tile 7 san 2023 n'o kɛra ni Hamasi ka finitigi jɛkulu ye Palestine ka bengali walew ye u ye min ta ka taa Israel jamana worodugu yan fan fɛ ka bɔ bande Gaza kɔnɔ. N'o dangarili kɛra sababu ye Israel jamana ka isumu ka bɔ k'u ta sara ka fitinɛ wuli Palestine jamana kan. Kɛlɛban baara bolo minnu tun sigira sen kan Egypte, Qatar ani États-Unis jamana fɛ. Baaraw kɔni makɔnɔlen don ni Hamasi finitigi jɛkulu ka jaabi ye fo ka se bi araba ma. O waati kelen fɛnɛ na kɛlɛ tɛ ka kɔtigɛ ko hali ni o y'a sɔrɔ Israel jamana finitigiw kelen don k'u sɛgɛn na fiɲɛ bɔ ani fɛnɛ ka fara Palestine jamanadenw kan minnu minɛlen don i n'a fɔ otages olu ka bilali n'o fɛnɛ dalen don falen kan ni Israel jamanadenw ye minnu fɛnɛ minɛlen don bande Gaza kɔnɔ kabiri kɛlɛ daminɛna octobre kalo tile 7 ka kɔn Blinken tun ye a sinsin a kan ko États-Unis jamana labɛnnen don n'a ka seko damayira bɛɛ lajɛlen ye ko walasa Israel ani Hamasiw ka se ka bɛnkan dɔ sɔrɔ yɔrɔnin kelen kalo 7 fitinɛ ani muguciba kɔfɛ min bɛ ka kɛ bande Gaza kɔnɔna la n'a kɛra sababu ye ko ka mɔgɔ camanba de bin kɔngɔ kɔnɔ. Miller ka fɔla ko Blinken ye kumaɲɔgɔnya kɔni kɛ min bɛ tali kɛ ni bɛnkanko kun kan ani Netanyahu ni ɲɔgɔn cɛ nga ko Netanyahu y'a yira ko Hamasi ka finitigi jɛkuluw de kelen don ka sira bɛɛ lajɛlen balan walasa kɛlɛ lajɔli n'o bɛ wele ko cessez-le-feu u kana se ka sira sɔrɔ. Aw ye tɛ sɔgɔlen Mali kura jɛmukan kɛnɛ kan an bɛna an tulo kɛrɛbɔ ni laseliw ye ka sɔrɔ ka na an ka bidenw kibaruyaw tɔ lase aw ma. Vous et nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. Aw bɛ halisa VOA Bambara Mali kura jɛmukan de kɛnɛ kan Amérique cidenya so ɲɛmɔgɔ n'o ye Anthony Blinken Hamas waju ka sɔn kɛlɛ marifaci dabila ma Gaza arabadenw Israel fanga ɲɛmɔgɔw ka layidukan kɔfɛ ko a bɛna sɔrɔdasiw ci Arafat dugu Gaza mara worodugu yanfan jan la Palestine kɛlɛcɛw o kulu ni y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ ka tile 40 marifaci dabila ani ka ma welekulenw tan nu caman ɲɔgɔn falen-falen la ni Palestine kasoden caman ye Hamas n'a cɛsirilen seginna u ka sigiyɔrɔ la n'o ye Qatar ye Caire kumaɲɔgɔnya kɔfɛ u bɛna kuma hakilinaw ni ɲɛnadaw kan Hamas ka kunnafonidi sɛbɛn dɔw y'o fɔ min y'a fara kan ko an b'a fɛ ka jaabi teliya la ka welekan nin lamɛn Hamas fɛ an bɛ kosɛbɛ jaabiw teliya la an bɛ sisan anglais kalan o yɔrɔ de la min jirala an na fɛ ka bɔ farafina anglais kan degi la n'o ye anglais pour l'Afrique ni Mariam Traoré ka mana ye. Aw ni ce
Let's learn English with Anna. Anga je anga anglais kalan don Anna fe. Ne tɔgɔ ye Mariam Traoré. E dun, aw dun. Ni ne bɛna kɛ anga bi ɲiningali ye. E ye jɔn ye? Aw ye jɔn ye? Who are you? Anga ta Anna nɔfɛ a ka sodennin kɔnɔ yiri sanfɛ. A bɛ na ka na anga ɲiningali ninnu jaabi bi. Who are you? E ye jɔn ye? Aw ye jɔn ye? Hi, welcome to my treehouse. I am Anna. And I am Max. That is Max. Max is an e-mailbox. Anna, I have our question for today. Thanks, Max. Who are you? Who are you? I am Anna. I am Anna. I am Max. I am Max. Max, I'm not done yet. Oh, sorry. Max, I'm done now. And I am Max. Ni dongli kadi. Okay, ne tirinu. Aw ye segin ka fɔ. Nɔfɛ. Who are you? Who are you? Sisan, an ka taa ne tirinu. Ana nɔfɛ, a bɛna ni ɲiningali jaabi bi. I am Zanitsu. I am Anna Abhiri. Hi, I am Alexa. Teri joli de bɛ e bolo? Kelen, fila, saba, 1, 2, 3. Odo, saba. Okay, sisan, an ka kulonkɛ n'an teriw ye. Aw tɔgɔ fɔ. U bɛ n'u tɔgɔ fɔ, an b'u lamɛn. I am Zanitsu. I am Anna Abhiri. Hi, I am Alexa. Tɔgɔ dɔ ɲini kɛ min bɛ daminɛ ni e ye o yɛrɛ do Alexa ani Anna ninnu fila bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bɛ daminɛ ni e ye a an ka taa. Who are you? Who are you? I am Anna. Anna starts with an A. But the letter A has many sounds. A, ape. A, apple. Anna. Anna ate an apple. Who are you? Who are you? I am Max. You are Anna. Who are you? Who am I? I need to walk. Who am I? Who? Who are you? You are an owl. 1 owl. 2 owls. 3 owls. I love owls. 3 owls. I love owls. And I love to walk. Anna, it's time to go. Thanks, Max. Come back again, though. Goodbye. Sisan, e de ka turu bɛ yen. I bɛ se ka ni ɲiningali ninnu kɛ I teriw ani somɔgɔw la. Who are you? Who are you? I am Zanitsu. I am Anna Abhiri. Hi, I am Alexa. U bɛ na ka na I ka ɲininkaliw jaabi. An ka boli an ka taa Anna nɔfɛ tuguni a ka anglais kalan kɛnɛ kan. Let's learn English with Anna. I am Anna. I am Anna. I am Anna. I am Anna. Ayiwa Malawi sɔrɔ ko o ni jatebɔ jɛkuluw bɛ ka fanga waju ka dɛsɛw ɲɛnabɔ foroba sɛnifɛrɛ siratigɛw la san 2021 Malawi lakanani cisama dɔ min kɛra foroba fɛn sɔrɔ o laɲiniw kan o y'a ye ko nabarakɛw o bɛ ka yɔrɔ bɛɛ la
Malawi foroba baarakɛyɔrɔw so joli baaradaw n'o bila kɛrɛnkɛrɛnya la ciwen bɛ parada n'o bɛ ayiwa nin teliw ni ɲɛfɔ ka bɔ Lilongwe Malawi jamana na ani Mariam Traoré ka lakali. Dingɛ minnu bɛ kɛ siraba kan ani ka fara sira tiɲɛni cogoya wɛrɛw kan olu bɛɛ lajɛlen de bɛ jate siraba ko gɛlɛya dɔw fɛ min lakodɔnnen don dongo don dugudenw fɛ a kuɲɛ yɛrɛ taabolo a ka gɛlɛn hali ka tɛmɛ a yeli yɛrɛ kan bolimafɛnbolilaw ani pasajew fan fɛ nin ko kɛlen don gɛlɛyaba ye an ka sɔrɔ yiriwali siraw ani jamana yɛrɛ ka yiriwali taabolow la. Sira cogoya minnu bɛ yen sisan o bɛ dɔ fara bolifɛn musakaw kan ka taama waati la ani hali dɔɔni minnu bɛ taa n'u ye olu tiɲɛni. Ka kɛ ni sira cogoya latiɲɛni ko juguya ye bolimafɛnbolilaw bɛ se ka heure 3 ɲɔgɔn kɛ u ka taama siraw kan Lingowi ani Kanzungu ni ɲɔgɔn cɛ sira min bolili man ka tɛmɛ lɛrɛ 2 ɲɔgɔn kan. N'an sera ka siraba ɲumanw sɔrɔ o bɛ se k'an ka jamana kɔnɔna sɔrɔ yakubayali de kofɔ ka lafiya bɔda di maaw ma joona baw sirabaw ladilanni ko ɲuman de bɛ se ka kɛ cogoya kelen pe ye walasa ka se ka an dɛmɛ ka dɔ fara an ka sɔrɔ yiriwali kan ani fɛnɛ ka dɔ fara sugu yɛrɛ la walankatali kan min bɛ se ka kɛ sababu ye ka magobatigi kuraw la na an ka mara kɔnɔ. Koladilannaw ani maa minnu bɛ nin sirabako ɲɛkunya la ye a yira ko baaraw taabolo fanga ka dɔgɔn kosɛbɛ ani fɛnɛ ka fara an ka foroba sugu olu la yiriwali baaraw kan wa ko min bɛ ka dɔ fara yurukuyuruku kan n'a bɛ ka kɛ sababu ye ka cakɛda misɛnninw minnu ka baara bɛnnen don jɔli ma n'u ma lakodɔn kosɛbɛ n'u ka baaraw ye ka se ka yamaruya di olu ma u ka baara kɛ n'o bɛ wele ko contrat. An b'a ye ko bɛnkan sɛbɛ bɛ di mɔgɔw ma minnu tɛ masin kelen sɔrɔ jagokɛyɔrɔw kelen tɛ an ye fɛn sɔrɔkow laɲini fana minnu tɛ sariya kɔnɔ baw jɛkafɔ kɛra fanga baarakɛlaw ni baarakɛlaw cɛ o kɛra sababu ye ka fɛn sɔrɔkow laɲini jugu lase. Ka kɛ ni an ka gɛlɛyaw jaabi ye dɔ faralen don min fanga kan n'a bɛ tali kɛ an ka sirabaw koɲɛ ka jamana kɔnɔ ministri min sigilen don sirabakow kunna Jacob Ara ye Malawi jamanadenw hakili lasigi ko baaraw bɛna lateliya joona joona. Ka kɛ ni taabolo ninnu ye wulikajɔ labɛn baara minnu bɛ sen na siraba dilanni cakɛda so fɛ ani fɛnɛ ka fara koladilan cakɛda min sigilen don sirabako kunna n'o bɛ wele ko Conseil national de l'industrie de la construction du Malawi NCIC ye a ka baaraw jalatigɛli yira ni u ka hakilina kuraw sigili ye sen kan. Ko dɔ bɛ yen minnu bɛ na ni fɛn sɔrɔko jugu ye o de ye namara ye laɲini dɔ ma ɲɛ kabini u daminɛ waati laɲini nin dabɔra cogo min na u ye dɛsɛ ye ka ban tuma dɔ la u bɛ dɛsɛ sanni kɛ tuma na. Cakɛda so min sigilen don sirabako baaraw lakɛɲɛli kunna kɔni ye dalakɛɲɛni donni daminɛ u ka baaraw la ka kɛ ni nin baarabolo kura in sigili ye sen kan sirabaw dilanni ko kun kan k'olu minnu ma u ka laɲiniw labato ka kɛ ni bɛnkan ye u y'u bolo nɔbila min na n'o bɛ tali kɛ sariya sen kan siraba dilanni ko baaraw kun kan ni siraba dilanni cakɛda soba ye n'o ye National Construction Industrie ye a baarakɛlaw kɔni ye u sinsiya kan ka fɔ ko baara sira telimanw minnu bɛ sen na nafa ka bon kosɛbɛ walasa ko ka se k'u ka sirabaw labɛn min baaraw bilali sen kan ye jamanadenw ka laɲiniba dɔ ye Malawi jamana kɔni kelen don ka laɲiniw kɛ k'a fɔ k'u bɛna hakilina baara kura wɛrɛw sigi sen ka sirabako nasiraw fɛ ka kɔnsan 2063 ɲɛ o baara ninnu sinsi bere belebeleba dɔ ko k'u ka sirabaw dilanni baaraw bɛɛ lajɛlen don ba la ni bayɛlɛmali ko ɲumanw ye sirabako nasiraw fɛ ka bɔ dugubaw kɔnɔ ka taa dugudenninw na i n'a fɔ Tom Kaj o min ye u ka cakɛda so min sigilen don foroba kunnafoni di kama ka ɲɛsin nin baara ninnu kun kan a ko anw dalen b'a la ko san damadɔ nata kɔnɔ an bɛna ɲɛta ye kɛrɛnkɛrɛn la laɲinibaw la i n'a fɔ siraw minnu tɛ kalo caman wali hali san kelen dɔrɔn ta ka ban o bɛ kɛ baw an ye jɛkafɔba ye ka bɔ fanga tɔnba ani yiriwalijɛkuluw yɔrɔ la. Bataki dɔ labilala ka bɔ cakɛda so yɔrɔ min ka baara bɛnnen don jateminɛliw ma siraba dilanni ko kun kan min bɔra duniya bangisoba bangi mondiali yɔrɔ y'a lase ko san 2023 kɔnɔ ko Malawi jamana tun mago bɛ u ka nafolo n'o bɛ wele ko kwasha miliyari 1 ani tɔrɔmɔɲɔ 5 ɲɔgɔn na n'o ka kan ka bɛn dolari wari miliyɔn 8 ni tɔrɔmɔɲɔ 6 ma u ka sirabako dilanni baaraw kun kan ka kɔn san 2025 ɲɛ ko walasa ka se k'u ka baaraw yakubaya ani ka dɔ fara sɔrɔ la yiriwali kan nin tun ye VOA ka kunnafoni dila Shinwin Padata ka laseliw ye ka bɔ Lingowi Malawi jamana kan a ba yɛlɛmana VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré fɛ. An bɛ taa Côte d'Ivoire mɔgɔ minnu bɛ fɛrɛli kɛ siraba bɛdaw kan Abidjan sigida la VOA Bambara lasigiden Ale Amonci ka lakalita ɲiniw.
ni musumaniw caman ni kamelidenu yala ka feerekɛlaw la Abidjan sirakun ni a karifu la bɛ natili kɛ fɛn na min welelen don Abidjan duguɲama fɛ duguba ɲami ale kɔni y'o kɛ sababu ye ka darili yala ka feere sirabakun na ni wotorokisew ko bɛɛ haramu o hukumu kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni y'o ka baaraw daminɛ n'o kɛni ne ka degun lase maa caman ma i n'a fɔ Amadou Abayize ale ye centre feerela ye. Ils ont pris mes 2 frères à cause de ça. O la o ye ne balimakɛ fila minɛ ka taga Makala n'o ye Abidjan ka sobonba ye fɔlɔ i kumana minɛ ka se i tun bɛ dɔgɔkun 2 dɔrɔn kɛ nka sisan ko fo kalo 6 anw kɔni b'an yɛrɛ ɲinina yan anw tɛ so ye ni kɔni de bɛ anw dala yan dɛ min wele ni filɛ ye Abidjan kin fɛ ko duguba ɲagami o ye ko ye min kɛni ne ka Ivoirien ka capitale sɛgɛ kabini wagati jan ka dankari o la o ye Ivoirien caman ka hakilina ye nka dɔw fana ma sɔn o ma i n'a fɔ Fofana n'a ɲɔgɔnnaw ale b'a yira k'a fɔ ni hakili jagamabɔ ma kɛ a bɛ se ka kɛ dankari ye caman ka dayɛlɛmɛ la ni koɲɛ in labɛnni fila Abidjan kin fɛ n'o kana ka waliya o tɛ se ka kɛ ni maaw gɛnniya ka bɔ sirada la maaw tɛ se ka to lu kɔnɔ koyi sokɔnɔna kow tɛ se ka ɲɛnabɔ so kɔnɔ o bɛ ɲɛnabɔ kɛlɛma le ni kɛlɛmana ɲagamini ni jateminɛ bɛ kɛlɛ a bɛ dilan ɲɛ min na nka k'a fɔ mɔgɔw kana bɔ sirada la o tɛ se ka kɛ an kɔni b'a ɲini o fɛ ka hakili jagabɔ caman kɛ fɔlɔ ni y'a san damadɔ ye Awa jagoyala ka bɔ yala ka feere la kana segin ni sirakun na nka bi a kana ka nin yɔrɔ in to yen a ko anw ma a ka diya ye ka magasin ta nka n'ale ye magasin ta magasin sara wari tɛ sɔrɔ koyi a ma diya n'u yɛrɛ ye ka na sigi sirada la yɛrɛ ka feere kɛ fana ni a diyala n'u fana ye cogo min na an tɔɲɔgɔn bɛ sigi la magasin kɔnɔ ka feere kɛ ni an fana bɛ fɛ ka sigi magasin kɔnɔ ten ka to ka feere kɛ c'est parce que sisan magasin sɔngɔ ka gbɛrɛli magasin sɔngɔ ka gbɛrɛ i ye feere min kɛra sirada la ni i yɛrɛ tɛ foyi sɔrɔla la i m'ale bila joli yɛrɛ ta ka taa magasin tan magasin fana ni kalo sara ni i bila magasin sara joli ka bon sara joli k'i ka den filɛ cogo di Asetu Santani Shege ale bɛ feerekɛla ye kabini san 2020 a bɛ 2000 ɲɔgɔnna sɔrɔ tele kɔnɔ ale bɛ fɛn ka magasin ta nka se t'a ye ka o magasin ta a b'a ɲini Abidjan kin fɛ a ka nɔgɔya don a ka koɲɛ ninnu la an bɛna mun kɛ sisan an tɛ taa ekɔliso la an bɛna an débrouiller ka wari dɔɔni dɔɔni ɲini k'an na besoin kɛ mais n'an mana feerekɛyɔrɔ la an tɛna wari sɔrɔ kɔ tuguni comme u ko ten u y'a filɛ kɛ u ye baara ɲini ka d'an ma san 2013 la jamana ɲɛmaaw y'a ɲini ka darili bari Abidjan karikun na siradaw la nka waleyaw ma se ka kɛ o ye darili cari Nagbu Debale fɛ ni hakilina ɲuman ye ka bɔ gouvernement fɛ c'est pas quelque chose de vraiment intéressant. Fɔlɔ darili yɛrɛ tɛ fɛn ɲuman ye jamana ma an b'a lɔn o bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ nka i kɔni mana bɔ i bɛ darikɛla le fan bɛɛ sirakun na Abidjan marabagaw ye nin hakilina min ta nin ye ni kɔni ye fɛn ɲumanba ye ne ka jateminɛ kɔni na commerçant minnu bɛ yen ni magasin t'o bolo ka ca kosɛbɛ i n'a fɔ o commerçant ninnu bɛ Côte d'Ivoire la o ka jɛnkuru bɛ min yira i n'a fɔ Onora n'a ɲɔgɔnna caman o min ma jɛn ni nin koɲɛ nin ye ale min bɛ kako baara 300 ni kɔ feeretere kɔnɔ ka waga 8 ni waga 12 sɔrɔ a t'a fɛ k'o baara in dabila a n'a fɔla k'i ka bɔ yan i bɛ taa vagabond la sira kan walima i bɛ kɛ soni an dun bɛ don min na komi bi ne tɛ sonyɛni kɛ ne bɛ n dayɛlɛmɛ nin ɲini baara la yan nka si tɛ se k'a fɔ ne ma ko taa kaso la sabu ma sonyɛni kɛ denbaya caman i n'a fɔ Kadi Jumande n'a ɲɔgɔnnaw a ka dɔw ye ka bɔ yen sirada in na nka cogoya tɛ yen u ka baara bɛɛ lajɛlen de gulonnen de nin na a ko ale ma ban gouvernement ka décision ma nka olu ka dayɛlɛmɛ bɛɛ lajɛlen de gulonnen don nin baara in na kabini ne ka dɔgɔ n bɛ CP1 na fo ka na n kɔrɔbaya ka na n se BTS kilasi la ne ka dayɛlɛmɛ ne ka ekɔli sara ani ne ka fanisan sɔngɔw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ nin baara in de la o la ni kalan tɛ yen don min na ne bɛ na n ba dɛmɛ ka nin baara in de kɛ an ka musaka bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ nin de la hakilina in bɛ se ka waleya cogo jumɛn n'a ma kɛ ni degun ye ka taa se dugudenw ma Alain Amochi VOA Bambara Abidjan nin bɛna dan sigi an ka bi kunnafoniw la an bɛ se k'a sɔrɔ fana bɔlɔlɔ sira fɛ ani fiɲɛ sira fɛ YouTube, Facebook, Instagram aw k'an bɛn waati wɛrɛ la